بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم آياته إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. An balima Cherifila TV lajɛbaaw, an b'aw fo ni silamɛya ka foli ye, n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ka jɛmukan hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro ye, diinɛ baro n'o ye jɛmukan ye n'an sigilen don Cherifila TV jabarani kan, n'a bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoni dɔw la. Bi an kɛlen bɛ ka an karamɔgɔmuso dɔ bisimila kɛnɛ in kɔnɔ, n'o ye Malimatu Ayisatu Tarawele. Ayisatu Tarawele karamɔgɔmuso don, wajulukɛla don ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan. Wajulukɛlaw ka tɔnba min sigilen don Côte d'Ivoire, n'o ye LIPSI ye, Rabitatu Duat Côte d'Ivoire, o maa dɔ don. An n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw la. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔ, an b'an karamɔgɔ bisimila k'a fɔ a ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seyida Ayisa, an bɛ i bisimila Cherifila TV jabarani kan. Bi an bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn dɔ kan, fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ. An b'a dɔn silamɛya jɔlen don jɔsen dɔw de kan. A jɔsen na belebele dɔ ye, o ye seli ye. Seli min ni an bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn, jɔyɔrɔba bɛ seli la silamɛya kɔnɔna la. Nka n'i ye hadamadenw yɛrɛ taabolo lajɛ bi, i bɛ a ye k'a fɔ ko seli yɛrɛ bilalen don mɔgɔw bolo bolo kɔfɛ kosɛbɛ. Dɔw yɛrɛ salibaliya yɛrɛ ɲɔ ɲalen don an fɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la duw kɔnɔ, du min n'o ye silamɛ du ye, maaw bolo, maaw minnu ye a b'a da u yɛrɛ la k'u ye silamɛw ye. Ɔ selibaliya dun, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a kumana a kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangata min bɛ selibaliya kan, i bɛ se ka walanda jumɛn sɔrɔ k'o fɔ an ye o kan? Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi la yablughu hamdahu alhamidun wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa sallim tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selibaliya ɲangata ka bon, a ɲangata ka bon ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kojugu bɛɛ ɲangata kan. Sabu n'an y'a lajɛ k'a fɔ silamɛya yɛrɛ a nizamu, o de ye seli ye. Seli de b'an kalan jogo ɲumanya ani laadiriya ani jogobaw, an'a b'an bali ka bɔ kojugu ma ani tiɲɛni ko. I n'a fɔ Alahu taala fɔ kuranɛ kɔnɔ, inna salata, i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan, tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrulahi akbar law kuntum ta'lamun. Seli de b'an bali ka bɔ tiɲɛni ko ni bataraya ko la. N'i y'a ye Alahu taala fɔ a ka jigifɛn saniman kɔnɔ k'a fɔ ko seli de b'an bali kojugukɛ la, a b'a dɔn k'a fɔ n'an ye seli kɛ, an bɛ ɲɛ. Donc fɛn min b'a la n'o bɛ an ni kafiriya cɛ, o de ye seli toli ye. Tant que n'i ko i ye silamɛden ye, i ka kan ka seli. N'i ma seli, a minɛ Ala kira la sallallahu alayhi wa sallama k'a fɔ ɲangata 15 bɛ yen, a b'o da selibali kan. Silamɛden min b'a la, n'i ye tulonkɛ kɛ seli la, walima i banna ka seli, walima i b'a kɛ i t'a k'a kɛcogo la, i b'a kɛ dagabɔndala ye, walima i b'a kɛ i t'a k'a heure la. A dɔn ko an ka seli kɛ a heure la. A ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ko seli kɛla waatima fɛn ka di silamɛw ma. O kosɔn kira kumana an ye sallallahu alayhi wa sallam, a ko man tahawana fi salati aqabahu Allahu bi khamsata ashara uqubatan minha sittatan fi dunya wa salasatun inda al-maut wa salasa fil qabri wa salasa inda khurujil qabri. A ko ɲangata 15, a b'o da silamɛ min mako tɛ seli la, min bɛ ka tulonkɛ kɛ seli la. O kɔrɔ ye min yɛrɛ bɛ k'a kɛ, n t'a kɛ, n bɛ dɔw kɛ, n tɛ dɔw kɛ, walima n t'a k'a heure la, walima n t'a k'a kɛcogo la. Parce que selibali façon ka ca. Dɔ bɛ yen, o b'a kɛ dagabɔndala ye, dɔw yɛrɛ bɛ o t'a kɛ, a bɛɛ ye kelen ye. O tuma na ɲangata 6 min b'a la, ni Ala kira k'o fɔ sallallahu alayhi wa sallam, k'o bɛ silamɛdenw, silamɛw sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan. Silamɛ jumɛn kolo? Minnu mako tɛ seli la. O ɲangata fɔlɔ, o ye Ala kira ko, nɛɛma ni kisi b'a ma, a ko yanzi'u lahu barakata fi umrihi, ko Ala bɛ baraka bɔ a si la. Wa si dɔrɔn tɛ dɛ, a bɛ baraka bɔ a ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la. I bɛ silamɛden caman minnu b'o de ko ko la, a tɛ ɲɛ u bolo, a tɛ ɲɛ u bolo, parce que Alahu taala ye layiru min di olu ma ka hɛrɛ bɛɛ k'u ye, ka ba ka layiru ta u ye, n'i selila ka ɲɛ, n b'i lahinɛ diɲɛ na, n b'i lahinɛ lahara. Donc olu y'u mako b'o la. Selibaliya bɛ kɛ sababu ye ka baraka fosi ka bɔ ale ka ɲɛnamaya ko bɛɛ la. A filanan, Alahu taala kira ko alayhi salatu wa salam ko Alahu taala bɛ a bɔ mɔgɔ ɲumanw la. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, ko mɔgɔ ɲumanw bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'ale taara yen, mɔgɔw bɛ ale tɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔw bɛ jɔn ale la, u t'a jate. A mana taa yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ kɛ maani ye mɔgɔw bolo, a bɛ kɛ joli, an ko jolimango. A mana taa, a bɛ kɛ jolimango ye. Selibaliya b'o se mɔgɔ ma min mako tɛ seli la. A sabanan, a ka baara o baara n'a b'o kɛ ɲuman na, o si sɛbɛnlen tɛ. Munna o si sɛbɛnlen tɛ? Sabu fɛn duuru de Alahu taala y'a ta ka bila minɛn kelen kɔnɔ k'a di silamɛw ma. N'i banna kelen na, Ala bɛ naani na i bolo. Kalimatu shahada, hali i sira k'o fɔ ka tile k'o fɔ, ni seli waati sera, n'i banna ka seli, Ala bɛ bali ka kalimatu shahada la. I ye jaga bɔ ka ban ka seli, Ala bɛ ban i ka jaga la. I yɛrɛ ye hiji kɛ ka ban ka seli, Ala bɛ ban i ka hiji la. Ɲuman fɛn fɛn n'i bɛna kɛ dugukolo kan, Ala bɛ ban bɛɛ la ka sababu kɛ i ka selibaliya sababu ye. I ka saraka tɛ minɛ, i ka ɲumanya tɛ minɛ, i yɛrɛ ka foyi tɛ minɛ. O y'a sabanan ye. Diɲɛ ta naaninan, Alahu taala t'i ka duwawu si yɛlɛ. E mana duwawu kɛ tuma o tuma k'i bolo ja Ala ye, Ala mako t'a la, sabu farida duuru min fɔra, i mako t'o la. I bɛna duwawu fɛn fɛn kɛ dugukolo kan, i ka duwawu si tɛ minɛ. Mɔgɔw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ k'e ye duwawu ko a ye duwawu kɛ, bɛɛ ta ye minɛ, i ta tɛ minɛ. Wa i kelen fana mana kɛ fana, a tɛ minɛ. Ala mako t'i ka duwawu la. O y'a a naaninan ye. A duurunan, danfɛnw b'i kɔn, o b'i kɔn. I ye maanin de ye tuma bɛɛ. I mana don jama la, o i man di mɔgɔw ye. I b'i kelen na, i man di mɔgɔw ye. Danfɛnw b'i kɔn. A duurunan, laysa lahu hazu du'a'i salihin, maa ɲumanw bɛna duwawu fɛn fɛn kɛ, e nin t'o la. Masalan, n'i sara i ka selibaliya in na ka don kaburu kɔnɔ, an bɛna sarakati min bɔ, hali n'an ye diɲɛ boulangerie bɛɛ buru kɛ ɲɔgɔn kan ka saraka i tɔgɔ la, tant que n'i kun tɛ seli la, duwawu a foyi tɛ s'i ma. Wa hali n'an sira ka fidaw k'i ye, ka duwawu k'i ye, maa ɲuman fara maa wɛrɛw kan, duwawu bɛ tila selibagaw de cɛ. E min ye selibali ye, a foyi tɛ s'i ma, i sen t'a la. Silamɛw mana ɲɔgɔn lajɛ fɔlɔ yɔrɔ yɔrɔ fana ko an ka duwawu kɛ an ka tagabagaw ye, duwawu ni fɛn fɛn bɛ kɛ, e sen t'a si la, parce que e mako tun t'a ka farida duuru la. O ye diɲɛ ta wɔɔrɔnan ye. Wɔɔrɔ min fɔla diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ selibali sɔrɔ, o ye nin ye. Kira ko an ye ten, sallallahu alaihi wasallam. Selibaliya, Ala k'an n'an zuriya bɛɛ kisi a ma. Saba min b'a la, n'i bɛna sɔrɔ saya wagati, i ye si sɔrɔ, Ala k'i bɔ a la. Nka n'i ma si sɔrɔ, n'i ma bɔ a la fana, hali i ye si sɔrɔ, i ma bɔ a la, annahu yamutu zalilan, e bɛ sa i maaninama, valeur t'i la, bonya t'i kan, i tɛ hɔrɔn ye. Wa mɛlɛkɛw b'i danga fana k'i jaasi, k'i dɔgɔya, ka sɔrɔ k'i ɲin fosi ka bɔ i la. O ye saya waati ta ye fɔlɔ ye. Saya waati ta filanan, yamutu ja'ian, a bɛ sa kɔngɔtɔ. Hali ni diɲɛ dumuni bɛɛ dir'i ma, i tɛ fa, i tɛ fa, i tɛ fa. Saya wagati ta sabanan, i bɛ sa i minɔgɔtɔ. Hali ni diɲɛ baji bɛɛ ji bɛ soli ka na d'i ma, minɔgɔ tɛ bɔ a tigi la. Aw kɔni bɛ ka ji d'a ma, nka minɔgɔ tɛ bɔ a la. A bɛ min ka dɛsɛ, a bɛ sa minnɔgɔtɔ la, a kɔngɔtɔ, minnɔgɔtɔ b'a la. O ye saya wagati ta ye. Ɔ, min yɛrɛ ye kaburu kɔnɔyɔrɔ ye, o ka jugu n'a bɛɛ. Kira ko alayhi salatu wasalam, awwalu ma yuhasabu bil abdu salatuhu. Adamaden bɛ fɛsɛ fɛsɛ fɛn fɔlɔ min na kaburu kɔnɔ, o ye seli ye. Fa in saluhat fakad aflaha wa anja. Ni seli ɲɛna, i gagnena, i kisila, i bilala ka na mission min na, i ka mission ɲɛn'i bolo. Wa in fasadat fakad khaba wa khasira. Ya rabbi, Ala k'an kisi o ma n'an zuruya bɛɛ. Nka ni seli ma ɲɛ, ni seli tiɲɛna, i bɔnɛna, i perdila, i nana mission min na, mission ma ɲɛ, sara t'i ye. Kaburu kɔnɔyɔrɔ yɛrɛ, a fɔlɔ fɔlɔ, kumana surunya bolo ma, silamɛden mako tɛ seli la, n'a tɛ seli ou bien a ka sira t'a la, ou bien ale bɛ dɔ kɛ, a tɛ dɔ kɛ, n'ale donna kaburu kɔnɔ, kaburu b'a jasi fɔlɔ. A b'a fɔ la ahlan bika wala sahlan, i danse t'i ye, i ni sɛnɛ t'i ye. Ya man da dayya huquqa makhluqati dunya, e maa min ka danba masa ka hakɛ bɛ ka hɛrɛ bɛɛ k'i ye dugukolo kan, a ye hakɛ kelen min ɲini fɛ, i ka seli farida duuru min seli, e min y'o ben, i ni danse t'i ye, i ni sɛnɛ t'i ye dɛ. Kaburu b'a fɔ ko ne bɛ bisili da i kan yan bi, kulubaw tɛ se min kɔrɔ. O tuma ale yɛrɛ ka kaburu baara fɔlɔ fɔlɔ, kaburu de bɛ na a bisi k'a gɛrɛnɛ k'a galakakolow fɔ ɲɔgɔn kɔ. O y'a ta fɔlɔ ye. Ɔ, n'o o dara a kan, Alahu taala bɛ tila ka tasuma jigin a ka kaburu kan, ta mɛnɛ kaba tuguni k'a da takami kan tuguni. Subhanallah, Ala k'an kisi o ma, an n'an zuruya bɛɛ ani silamɛden bɛɛ. A bɛ mɛnɛ n'a sanfɛ, a dalen bɛ takamu kan. Wala tɛ da o ma dɛ. Alahu taala bɛna sa dɔ ci a ma. Sa nin, sa nin ka jugu dɛ. O ye sa farimanba ye, o bɛ wele ko suja. O b'a bugɔ, tadribuhu ala tariki salati. A b'a bugɔ ni fajiri sera, a b'a bugɔ fajiri selibaliya kan. Ni seli fana sera, a b'a ɲangata ɲangata seli fana selibaliya kan. Ni lazara sera, a b'a ɲangata lazara selibaliya kan. Ni fitiri sera, a b'a ɲangata o cogo la. Ni safo sera, a b'a ɲangata o cogo la. A ɲangata o ɲɔgɔn sa, a b'a sɔɔri ka jigin dugukolo jukɔrɔ ni ɲɔgɔnya 70 ye, ka a tɔw fɔ, a galakakolo tɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ, a n'a farikolo kolo bɛɛ, selibaliya kosɔn. An k'a dɔn k'a fɔ selibaliya kojuguba don, kojuguba don, kojugu b'a la ni dan t'a la. Silamɛ ka kan k'i sɛbɛ don seli la. O ye kaburu kɔnɔyɔrɔ ta ye. Ɔhɔn, saba min b'a la n'a bɛna o sɔrɔ lahara don, o ka bon dɛ, o ka bon ka tɛmɛ, parce que laharadon fana fɛsɛfɛsɛli, o fana bɛ daminɛ ni seli de ye. Ni seli ɲana, o b'a jira k'i ka baara bɛɛ ɲɛna. Alahu taala a bɛna a ka ɲangata gɛlɛya kan, k'a gɛlɛya kan, ka ba k'a sama ɲɛda kan. U b'a sama ɲɛda kan ka taa bila jahanama kɔnɔ. A tɛ sama sen ka da a ɲɛda kan. O b'a jira k'a fɔ selibaliya de ye kojugu bɛɛ la belebeleba ye. Laharadon ta filanan, Alahu taala a b'a filɛ ni dimi ɲɛ ye. O kɔrɔ ye dimi ɲakisɛ tɛ koyi, a b'a ɲangata ni dimi ye. O tuma na n'o kɛra, fayakawu lahama wajihi, a ɲɛda sogo bɛɛ lajɛlen bɛ buru ka bɔ a la, sabu ale ɲangatalen don. Alahu taala bɛ k'ale filɛ ni ɲangata filɛli de ye. A sabanan, yuhasibuhullahu azza wa jalla hisaban shadidan, Ala b'a a fɛsɛ fɛsɛfɛ la min ka jugu fo ka tɛmɛ. A bɛ ɲamaruya di ko ka taa n'a ye tasuma kɔnɔ. Subhanallah, tasuma kɔni o kɛra sigiyɔrɔ jugu ye dɛ. I n'a fɔ Alahu taala yɛrɛ ko a ka kuranɛ kɔnɔ cogo min na, n'o y'a ka jigifɛn sanima ye, ko ma salakakum fi sakar qalu lam nakun minal musallin. Mɛlɛkɛw bɛna jahanama kɔnɔdenw ɲininka. Ko mun de ye aw se sakaru ma? Jahanama so ye so 7, jahannamu, jahimu, hawiyatu, hutamatu, laza, sakaru, sayiru. Mais sakaru ka jugu n'a bɛɛ ye. Ko mun ye aw se sakaru kɔnɔ yan? U b'a fɔ de ko lam nakun minal musallin, k'anw ma kɛ selibagaw ye, an banna ka seli. Dɔw b'a fɔ k'anw ma seli minɛ sɛbɛ la. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko aa, k'ale tun bɛ dɔ kɛ, a tɛ dɔ kɛ. Dɔw yɛrɛ m'a fɔ k'ale m'a kɛ cogo ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn jango k'a kɛ. Donc k'o de y'olu se sakaru la. O dun ka jugu ni jahanama yɔrɔ bɛɛ ye. Silama selibaliw de bɛ don yen. Silamaden min b'a la ni seli kuma sela, u sigilen bɛ gɛrɛn na, u tɛ wuli, u tɛ wuli, u tɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la. O ye silamaden selibaliw ye. N'u wuli, dɔw bɛ n'olu fana wulila k'u b'a kɛ fana, u b'a kɛ u mako t'a la, u ka sira t'a la. O kosɔn dɔnnibaga dɔ ko wa hal tara min fasikin ka tariki salat. A ko yala ko tiɲɛnikɛbaga bɛ yen wa? Fasiku bɛ yen wa? O kɔrɔ ye di? Jogo jugu bɛ yen min ka jugu ka tɛmɛ seli toli kan wa silama na? Donc an b'a dɔn nin yɔrɔ la k'a fɔ an ka kan ka kuma ni silamadenw ye su fara tile kan. U man kan ka sɛgɛn u ka seli. Selibaliya man ɲi dɛ, selibaliya man ɲi. Selibaliya bɛ kɛ sababu ye k'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Munna selibaliya bɛ kɛ sababu ye ka baara bɛɛ tiɲɛ? Selibaliya de b'a jira k'a fɔ u ka baara si man ɲi. Ni seli bɛ kɛ a kɛcogo la, i n'a fɔ Alahu taala y'a di cogo min na, i bɛ ɲuman kɛ. Ni silamaden fɛn fɛn jijara seli kɛ ko ɲuman ma, Ala y'a fɔ cogo min na, i bɛ kunnadiya diɲɛ na, i bɛ kunnadiya lahara. I bɛ kunnadiya diɲɛ na, i bɛ kunnadiya lahara. Donc an b'a dɔn o la k'a fɔ ko selibaliya, o de bɛ ka fiɲɛ bila an na bi. O de bɛ ka fiɲɛ bila an na. Parce que ni seli in ma kɛ, walima a kɛra a ma k'a kɛcogo la, ɲumanya in tɛ se ka ɲɛ. I b'a ye dɔw ye, u bɛ taa misiri la, u bɛ fajiri seli misiri la, u bɛ seli fana seli, u bɛ lansara seli, u bɛ safo, u bɛ fɛn bɛɛ seli misiri la, mais ale tɛ ka ɲuman kɛ. Munna seli min bɛ kɛra, seli man ɲi? Ni seli ma ɲɛ, n'i tilala seli la, seli b'i danga, a bɛ kɛ finikolon ye k'i bɔ i ɲɛda la. A b'a fɔ di dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Ala k'i tiɲɛ komi i ye ne tiɲɛ cogo min na. I b'a ye baara min bɛ sama ka se tasuma ma, e ka baara bɛ k'olu ye. Lahara don, e tɛna minɛ ka don janɛmɛ na k'i ma ɲuman kɛ dɛ, k'i ma seli dɛ. I bɛ minɛ ka bila janɛmɛ na k'i ma ɲuman kɛ, parce que seli ma ɲɛ. Nka ni seli kɛla, ni seli ɲana, seli dafara, a rukun dafara, a tenturuw dafara, a duwawu dafara, a fatiyaw ni aya kelen, aya fila, olu dafara, seli bɛ duwawu k'i ye. A b'a fɔ de hafizaka Allahu kama hafiztani, Ala k'i dilan komi i ka ne dilan cogo min na. Allahu akbar, Ala ka bon dɛ. Seli bɛ dilan de sa n'a ka taa sɔrɔ jogojugu min b'i la, a b'a bɛɛ ko dɔɔnin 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 ka bɔ i la, a si tɛ to i la. E bɛna sa tuma min, o y'a sɔrɔ jogojugu foyi tɛ e la, e farala maa ɲumanw kan. Mun na? Bato kɛ ɲuman, parce que Ala ko wala zikurulahi akbar, ko Ala ko fɔ de ka bon. O kɔrɔ ye seli de ka fɔ. N'i y'a mɛn seli, Ala ko fɔ de don. Seli ye Ala ko fɔ de ye. Alifatiya bɛ kalan na, o ye kuranɛ ye. Sura bɛ kalan na, o ye kuranɛ ye. Duwawu b'a kɔnɔ, tahiyaw o b'a kɔnɔ, salatu ibrahima o tɛ sɔli dɔ ya. Ala ko fɔ bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ seli la. Donc o de kosɔn Ala ko ko wala zikurulahi akbar, ko seli de ye Ala ko fɔ, o de ka bon n'a y'a sɔrɔ an b'a dɔn. Donc an k'an jija an ka ɲɛnamaya in kɔnɔ, ou bien an ka société in kɔnɔ, n'o ye silamɛya ye, an k'an bolo fila kɛ seli la. Ustaz, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'a fɔ musow ye u ka so kɔnɔ, u ka to denw ka seli. U bɛ denw wele sunɔgɔ la ko wuli k'an ka baara kɛ, u t'a fɔ wuli ka seli, ou bien wuli kalan bɛ yen, wuli école bɛ yen. A bɛ fɔ de fɔlɔ ko wuli seli bɛ yen. Fajiri bɛ seli fɔlɔ de ka kan. Ka tila k'a fɔ musow ye u bɛ baarakɛla minnu ta u k'u ka baara kɛ ni seli kuma sera u ka to baarakɛlaw ka baara bila ka seli. Muso caman bɛ yen olu yɛrɛ bɛ seli mais baarakɛden tɛ seli dɛ. O ye défaut ba de ye. O ye défaut ba de ye. O ye défaut ba de ye musow ka ɲɛnamaya la. Baarakɛla min b'i bolo hali i ka lamɔden don i y'a ta i b'a sara kalo la ni seli kuma sera to a ka seli. Ne ba an kɛlen ka selibali ka ɲangata dɔn an b'a dɔn ni ɲangata ninnu nin ye ɲangata ye minnu tɛ dɔgɔmani ye nin kelen o kelen maa kan ka siran nin kelen o kelen ɲɛ kuma tɛ o 15 faralen ɲɔgɔn kan wa a bɛɛ fana lahara ɲangata dɔrɔn tɛ diɲɛ yɛrɛ kabini diɲɛ kɔnɔ selibali b'a ka ɲangataw daminɛ diɲɛ kɔnɔ i ye minnu fɔ hadisa ko tɛ tuma la kɛnɛkan ko don maa min tɛ seli n'a donna jama la tuma la n'a dɔnna ko nin tɛ seli a bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye mɔgɔw bolo waati n'a cogoya kama n'a fɔra dakurunya laban jumɛn b'i bolo nasihaw la kangaridakanw na ka an ka baro in kuncɛ ni o ye. Baro in kun bɛna cɛ ni min ye ne bolo o de ye n bɛ nasiha di silamɛmuso bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso denmisɛnninw npogotigininw cɛmisɛnninw ani kamelendenw u k'u hakili to bato la o kan'a fɔ ko bato bilalen bɛ mɔgɔkɔrɔba kunda Ala ye tilani kɛ ka ban a ye dɔ garijɛgɛ caya ka dɔ ta dɔgɔya a ye si fana kɛ ten ka dɔ ta dɔgɔya ka dɔ ta caya i n'a fɔ lakidari tigi b'a fɔ cogo min na ko silamɛ ko kana fala yakulu hata yahdiyani la fa innahu min alamati shaka wal khizlan wa tamsil basir silamaden kan'i sigi ka ban bato ma ko ni n kɛra mɔgɔkɔrɔba ye tuma min na ko n bɛna bato kɛ k'o ye kunangoya taamasiyɛn ani k'i yɛrɛ labila sitana bolo ani nɔɔrɔ bɛ dusukun na i b'a sɔrɔ i ta jɔsilen bɛ ka bɔ yen tuma na an bɛ silamaden bɛɛ ladi selibaliya kan ani seli kɛli k'i mako bɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ni muso yɔrɔ bɛɛ ma datugu seli la i ka seli bɛ kɛ k'i bɔ i ɲɛda la tuma na ni musow bɛ seli u k'u yɛrɛ sutura u k'u yɛrɛ bɛɛ datugu fo n'a kɛra ɲɛda ni tɛgɛ filɛ an bɛ taa yɔrɔ caman na an bɛ nin fɔ musow ɲɛna parce que an bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ taafe kelen ni duloki fitinin dɔ ten ka fɛn fitinin dɔ biri u kunna ten ko n selila a tɛ k'a kɛcogo la fo sutura ka dafa musilamamuso la et puis k'a fɔ silamadenw ɲɛna fana u k'u jija kalanbɔrɔ bɔlen bɛ dugu fan bɛɛ u ka seli ɲɛɲini ka ɲɛdɔn i n'a fɔ seli sariti silamaden bɛɛ kan k'o dɔn ni sariti duuru min bɛ seli la n'o ma dafa i la dɔrɔn i ka seli bɛ segin i ma fo duuru bɛɛ ka dafa i la an b'o ladilikanw di an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka diinɛ ɲɛ an bolo ala k'an ka diinɛ ɲɛ an bolo n bɛ dugawu kɛ silamamuso bɛɛ ye ala k'an s'an denw na ala kana selibali bɔ an na ala kana seli bɔ an na rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama allahumma iksim lana min khashyatika ma tahulu baynana wa bayna ma'asiyatika wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannataka wa min al-yaqini ma tuhawwil alayna masa'ib ad-dunya allahumma matina bi asma'ina wa absarina ma ahyaytahu faj'alhu al-warisa minna waj'al sarana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka wala yarhamna inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala ye seli di silamɛw ma walasa k'a kɛ fura dɔ de ye kuranɛ aya an y'a daminɛ ni min ye inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari ala ye seli di silamɛw ma de walasa k'u jogow dilan ni maa min y'a ye k'a fɔ k'i bɛ seli i bɛ seli waati duuru in bɛɛ seli i n'a fɔ mɔlɔmɔtu y'a fɔ cogo min na nka jogo ɲumanya ma dafa hali bi o kɔrɔ ko seli tɛ ka kɛ a kɛcogo la parce que seli laɲini dɔ de b'a la falsafa dɔ de bɛ seli la laɲini dɔ de bɛ seli la gundo dɔ de bɛ seli kɔnɔ n'o ma dafa seli la a tɔ bɛ kɛ birika wuli dɔrɔn de n'o birika wuli dɔrɔn de tora dɔrɔn o kɔrɔ ko seli tɛ yen ni seli dun ma kɛ yen jogo ɲumanya tɛ yen ni jogo ɲumanya tɛ yen diinɛ tɛ yen seli dikun ye a ma o kosɔn Foyi tɛ se ka kɛ kunfinya kan, Ala tɛ se ka bato kunfinya kan. Hadamaden, i bɛ ko ko la, i k'a ɲɛɲini. An karamɔgɔ da sera selibali ka ɲangata minnu ma. N'an y'an ka bi waatiw lajɛ, an b'a ye k'a fɔ selibaliya ɲɔ ɲalen don mɔgɔw bolo. Hali o birika wuli min ni seli dafabali min bɛ an bolo, o yɛrɛ fana tɛ ka kɛ ka ɲa, o yɛrɛ fana tɛ ka k'a waati la, a tɛ ka k'a kɛcogo la. Bi ni maa si t'a ka mago sɛbɛ bila seli kama. Ni musow farala ɲɔgɔn kan kɔɲɔyɔrɔw la, o bɛ kɛ wulafɛlaw la. Muso min b'i to kɔɲɔ ɲaga la ka bɔ yen ko n bɛ taa n ka lansara seli, o man ca. Muso min bɛ to denkundi jama la ka wuli ka bɔ denkundi jama la ko n bɛ taa n ka lansara seli, a man ca. I bɛ taa sɔrɔ a kɛnɛ ninnu caman bɛ sigi kabini salifana, lansara bɛ tɛmɛ u kan ten. Min ye salifana seli, o man ca. Lansara bɛ tɛmɛ u kan ten fo ka taa don fitiri la, fo ka taa saafo se, ka sɔrɔ lansara ma seli, fitiri ma seli, kuma tɛ saafo, kuma tɛ saafo ma. An bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na, an ka hakili to seli na. Adamaden danna alabato de kama. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadamaden nakun diɲɛ na, o ye alabato de ye. N'o alabato in ma ɲa dɔrɔn, ko k'a nana mission min kama, k'o ma ɲa. An bɛ Ala taala deli, Ala k'a faamu cogo ɲuman di an ma. An bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn, a ye nin waati min di an ma ka na nin darisu nafama in di an ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Ala taala deli, Ala k'an n'an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen kisi selibaliya ma. Ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaranin ɲɛma ka diinɛ baro la. Ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Ala taala deli, Ala ka sigida nataw jira ani aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Misili.